na min ye Mali marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabini kununa sinungo sa u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Bamajɔni ni kawale kɛba caman ma sigana kɛra olu la kilomɛtiri 35 san masuruna na ka taa Worodugu yan fan fɛ wulikajɔ in kɔni a y'u n'u bolominɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu kunungo u ye wulikajɔ wɛrɛ fana kɛ tuguni o kɛra Kilempokaw fɛ Baɲaŋara marabolo kɔnɔna na Bamajɔni ni kawale kɛbaw dogonyɔrɔ belebele dɔw taara sɔrɔ yen min ye armée pankuru ale ye baara kɛ yen fana yaasa o maa ninnu bɛ se ka sigi u ka wulikajɔw la cogo min na kɔlɔsiliw ni jateminɛw y'a yira sa ko Bamajɔni ni kawale kɛba maa 20 ɲɔgɔn kɔni o fagara o ko in senfɛ u bololaminɛw ani moto ani ka maramafɛnw kɔni caman tiɲɛna wulikajɔ in bɛ ka to senna sa min ye marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na min ye Wolomasiri Tabaw ka dagatigi ye k'a bɛ Wolomasiri Tabaw fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri na timinandiya don o don maaw n'u bolominɛnw la kɔlɔsili la dugu bɛ se ka basigi cogo min na armée ale ka bankun kan segukaw fɛ dugutigilakaw ni kabilatigiw ni an ka diinɛtigiw olu kɔni ka soba ni o ye laadatigiw ka so belebeleba ye sa o dayɛlɛla bi kurumokali kɛnɛ kan sa minisiri bɛ mara kama bɔ olu kunna ni fanga ka kumalasira don le brigade Isa Usman Kulubali ale tun bɛ yen seko ani dɔnko minisiri Mahmud Dafe ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan bulondayɛlɛ in sa ale bɛna n'a to bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kamɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min ye kɛlɛbanw o yɔrɔ fana bulon fana don n'o y'a sɔrɔ bɛn ni kelenya ni cɛfɔ ni kamɛ ɲinini don Segu ale bɛ kɛ marabolo sabanan ye sa mun sera k'a ka bulon dayɛlɛ nin waati in na Buguni ale ni Kulukoro bulon dayɛlɛ tɛmɛnen kɔfɛ Bamakɔ yan bi maa 162 malidenw na ka bɔ Alizerikaw fɛ minnu yɛrɛ sɔnna k'u bɛ segin ka na so olu kunbɛra Kati Kitakaw fɛ Segu Buguni denmisɛnninw tun ye poison dun ye sa ni muso dɔ kɔni ye fɛn dɔ d'a ma sa san 7 ala y'ale ka kalifa minɛ a la Tumutukaw bɛ mawuludu labɛn na mawuludu min kan ka kɛ dɔgɔkun nata in kɔnɔna na denwuli ale min ye bangeli o kɔni labɛnw de don sa baara in kɔni bɛ ka kɛ gouverneur ale ka yamaruya kɔnɔna na nin waati in na sa ko min ye mobili sɔngɔ kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ Masira n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dugudenw kɔni yɛrɛ kamana gannen don minnu fana bɛ Bamakɔ yan fana olu fana y'a yira sa ko taji ko basigira ko nka ko bɛɛ la min ye mobilitigiw ye olu kɔni ma foyi bɔ u ka mobili olu sɔngɔ la Gawokaw fɛ ka bɔlɔlɔ matarafa yaasa ka se ka dɔ fara u ka sannifɛnw kan sa o baaraw wulikajɔ olu bɛ senna Gawokaw fɛ kalansen sigilen don sen kan yaasa Gawo denmisɛnninnakaw ni maakɔrɔw bɛ se ka minnu ye feerelikɛlaw ye olu bɛ se ka bɔlɔlɔ sira matarafa cogo min na ne ni subahana mansinw ka se ka baara kɛ n'o ka dɔ fara u ka sagow kan jɛkulu min bɛ sigi dɔgɔkun ka kimɛli kɛ ka kɛ ni min ye tajiko ye an ka jamana kɔnɔ u ka jɛrɛ 31 na senfɛ u y'a yira sa ko tɔni kɔni sitɛni kɔni 1400 o de donna kalo daminɛ ni san cɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na wulikajɔba minnu bɛ u bolo sa u y'olu fana dantigɛ yaasa tajiko bɛ se ka basigi hali bi an ka bolofaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka hinɛ maaw la o tɔgɔla don min sigira bi Motikaw fɛ minisiri colonel médecin colonel Asaba Jalo n'ale ye kɛnɛya minisiri ye ale bɛ Motikaw fɛ kwakuruka minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka na Moti dugu kɔnɔna na tɔni 80 o dira olu ma min ye commissaire à la sécurité alimentaire Redouane Aga Ali ale fana tun b'o kɛnɛ kan ale fana ye dɔ fana fara min ye Asaba Jalo ye ale ye dɔ fara Redouane Ali ta kan yaasa maa ninnu sa u bɛ se ka balo sɔrɔ cogo min na maa wɛrɛ minnu fana bɛ bibi na Moti kɔnɔna na ni baloko gɛlɛya bɛ olu la sa olu ka sɔrɔ ka u ye dɔ di olu fana ma baara in kɔni sa a bɛ tali kɛ sa jamana ɲɛmaaw ye laɲini min kɛ min ye balo bɛ se ka di maaw ma cogo min na maa minnu bɛ degun kɔnɔna na Mali maitre maaw y'a yira sa k'a fɔ n'o ye Fondation Frédéric Ebert Allemand olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waati in na an ka jamana kɔnɔna na basigi ani lafiya bɛ ka na dɔɔni dɔɔni min ye maaninfinw yɛrɛ sa Wolomasiri Tabaw kɔni k'u sɔnnen don olu ka baara ye général d'armée Assimi Goïta k'u sɔnnen don ale fana ye 100 sarada la a bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen don 80 kan min ye AES kɛlɛkɛcɛw ka wulikajɔ ni cɛsiri ye cɛfɔ ni kamɛ la cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na sa olu fana bɛɛ lajɛlen yirala k'a yira sa k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ wasa ani basigi kɔnɔna na dugudenw kɔni ye laɲini min kɛ sa wara min bɛ senna bi Wolomasiri Tabaw bolo u k'u cɛsiri foyi kana bɔ o wulikajɔ n'o cɛsiri la yaasa basigi ni lafiya ka se ka na yanni san ale kuncɛ waati cɛ Mawuludu an y'a fɔ a ɲɛna cogo min ale labɛnw bɛ senna Tumutukaw fɛ yen min ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ fana tɔgɔ la don min sigilen don sen kan sa n'o bɛ dɛmɛ kɛ sa o fana baaraw fana bɛ Tumutukaw olu fɛ yen Mali jamana kɔnɔna na sɔrɔ kimɛliko natira fɛ ka kɛ ni min ye san kalo 6nan ye juin kalo tile 30 minisiriso min bɛ sɔrɔ ko kunna sa ale Bataki min y'a yira sa k'a fɔ ko min ye laɲiniw tun ye min ye miliyari 1
ani waa miliyari kelen ani a kunkanfɛn sa ko ka se ka o sɔrɔ bi a yirala sa ka fɔ ko kɛmɛ sarada la kɔni min ye musakaw kɔni sa o taara sɔrɔ fo 61 buruburu 82 ka kɛ ni laɲiniw ye san ale kɔnɔna na min ye Mali yɛrɛ sa kun kan ka mun don musakaw la o kun kan ka bɛn sefa wari miliyari 1 ni waa 100 ale n'a kunkanfɛn ma a yira sa ko kɛmɛ sarada la sa o fana taalen jɔ 43 la buruburu 63 min ye jateminɛw ye sa o y'a yira sa ko Mali kɔni tiɲɛ na min ye munanko ta na sira fɛ sanni min kɛra ka don wolomasiri tabaw ni lakanako la o musaka de cayara ni fɛn bɛɛ lajɛlen n'o tɛ san musaka kɔni laɲini minnu kɛlen don a bɛ ka taa sira min fɛ o sira o ka ɲi kosɛbɛ. Burkina Faso jamana premier ministre Iritanba Jean Emmanuel ale y'a yira sa k'olu mago kɔni tɛna se juru tali la juru min bɛna bɔrɔkɔ juru don n'o bɛna gɛlɛyaw ta ka ɲɛsin olu ka jamana ma. Burkina Faso premier ministre y'a yira sa k'a fɔ k'u tɛna don maa ka jɔda fɛ jɔn min n'o bɛna kɛ juru kɛnkaranna ye olu da la k'olu bila ko la ko min n'o o man d'u ye u b'u wasa u yɛrɛ ka jamana ale musakaw la. Nin waleya in fɔra ale ni diɲɛ selekena ni maaw ka ɲama mafalen bɛ n'o ɲɛsinnen don sa PNUD ma o ka nali la Burkinakaw fɛ yen baabu in bɔra o de kuma senfɛ. Senegalikaw fɛ yen ministre dɔ n'o o ye Mohamed Cham ye Alpha Cham n'ale seko ni dɔnko ministre ye ale denkɛ n'o ye Mohamed Cham san 18 ale de kɔni filɛ nin sa ka mobili ta ka taa siraba kasara kɛ waati min na a minɛna polisilakaw fɛ a ye sɛbɛn bɔ ka yira o kun ye sɛbɛnlankolon ye a yira sa ka fɔ ko a na kalo 3 kaso kɛ o juru bɛ don a la sefa wari 20,000 a bɛ o sara maa kofɔlen sa ko a ye jɛra sa ka min ye maa dɔ kɔni jogin ko in senfɛ wulikajɔ in na nka min kɛra ko yɛrɛ fiɲɛmayɔrɔ ye a ye permis bɔ ka di o de tun tɛ permis ye sabula permis kolon kun don a y'a yira sa ko faransi permis don k'a sɔrɔ permis yɛrɛ tɛ. Nizeriya yɛrɛ kofɔ kalata na hukumu kɔnɔna na sa o baaraw bɛ ka daminɛ min ye janvier kalo nata ye sa o tile 16 Nizeriya jamanakuntigi kalata kan ka kɛ Bola Ahmed Tinubu ale kɔni bɛna taa taako filanan ɲini maa 18 cɛla nin baara min bɛ ka kɛ Nizeriya waati min na sa a yɛrɛ k'a fɔ ko sɔrɔko kɔni ko ka gɛlɛ ani lakanako o kana n'o gɛlɛyaba ye. Liberiya ale sɔnna Amerikaw ka welewele dɔ lajaabili ma maa 1000 ani 200 ɲɔgɔn ko ka bɔ États-Unis kaw fɛ n'olu gɛnna ka bɔ olu fɛ yen olu kɔni bɛna taa sigi Liberiya kaw fɛ yen bɛnkan min sɔrɔla Liberiya ni ninnu ni sisan jamana si tɛ min sɔnna ni ma farafinna kɔnɔna na nka k'a man ka bali maa la fala ye Liberiya yɛrɛ a tɔgɔ b'o yira sabula ale yɛrɛ maa bɛɛ lajɛlen kɔni olu ye Américains ye u ka drapeau ni Amérique drapeau bɛɛ lajɛlen ye kelen ko n'u ye yen ta caya ni bɛɛ ta ye k'a man ka bali maa la. Kabako ko dɔ filɛ nin ye fala ye Tanzanikaw fɛ yen cɛ dɔ bɛ a tɔgɔ ye ko Ismail Aziz k'a sara siɲɛ 3 ka wuli siɲɛ 6 ka wuli siɲɛ 6 a sago fɔlɔ ko baara k'a to baara la a ye gɛlɛya sɔrɔ a fatura waati min na u y'a su ta sa k'u bɛ taa n'a ye morgue la a kununa. Filanan na a tora baara de la sa a nana kirikara ka bi pali bolo u y'a cɛ ka taa n'a ye k'u bɛ taa don cercueil kɔnɔ yɔrɔ min na a wulila. Sabanan min ye Aziz ye kabako maa don han a ye siraba kasara kɛ bɛɛ lajɛlen ko ka taa janaja sigi sen kan kuma na waati min na maaw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko ka taa janaja kɛ a ye tisora ka wuli k'i sigi min ye nin maa kofɔlen ye san 3 o kɔfɛ san nana kin sa kɛlen k'a kin bɛɛ kɔni ko zen kɔni k'u ka taa bila morgue la u taara bila morgue la u y'a labɔ yɔrɔ min na a wulila k'i sigi min ye a ka fatuko 4nan ye sa a binna kɔlɔn de kɔnɔ fala ye a binnen kɔlɔn kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ko nin kɔni nin y'a Aziz ko bannen pewu u y'a ta ka bɔ ka ji ni fɛn ka bɔ a la k'a labɛn k'u bɛ taa don kasange kɔnɔ a wulila k'i sigi tuguni. Laban min kɛra ni bɛɛ lajɛlen ja tigɛra o la sa o ye k'a fɔ tasuma de ye so minɛ ka so bɛɛ lajɛlen jeni k'a ban pewu ale yɛrɛ kɔni maaw jigi bɔra a kan nka nalen a poroporolen nalen u y'a ta ka taa bila su fɛ waati min na u tilara su jateli la k'u bɛ taa u don u jɛ k'u su don a sigilen yira a ka dugulamɔgɔw ko e kɔni ni anw kɔni tɛ tugun sa siɲɛ 6 fala ye a ka janaja bɛ sigi a bɛ wuli k'i jɔ mais laban in dugudenw ko tiɲɛ yɛrɛ la olu tɛ se ka foyi fɔ nin ka ko la tuguni maa kofɔlen k'a bɛ Tanzanie de Ismail Aziz ni Ala sɔnna a ma sini an n'a jayira maaw ka se k'a ye nin ye an dontɔ ye sa an ka baabu kɔnɔ min ye 16e maa ɲɛmaa ale bɛ an fɛ yan bi Bayidi Dramé ka taa fara a ka dankan kan n'o o ye Kande Sidibe an n'olu bɛna masala 16e ko kan sabula sɛbɛn dɔ o bɔra ka d'u ma min b'u bayan bi u ka se u ka baara kɛ 16e kɔnɔna lafiya la. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma
aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka kotɔ mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ dunuya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na bi sɔgɔmada in na min ye 16e maaw ye an bɛ olu bisimila 16e ale ye jɛkulu min sigilen don sa maliden minnu bɛ kɔ ka se ka olu ka lafasali baaraw kɛ cogo min na tɔn in bila tɔn tɛ sabula a ye wulikajɔ caman kɛ an ka jamana kɔnɔna na nin waati laban in na an y'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔ caman kɛra tɔn in yɛrɛ kɔnɔna na a ɲɛmaya ko hukumu kɔnɔna na kiiriko nana ye a la a ko nana laban min na sa o ye mɛ kalo tɛmɛnen tile 13 ye Memorial Modibo Keita la min ye biro sigi dɔ kɛra biro sigi min kun donna sininko n'o bɛna nin kalo in tile 13 ma sa ministre min bɛ mara kamabɔli kunna ale ye sɛbɛn bɔ ko Bayidi Darame ale ka CSDM bolofara min bɛ bi k'u bɛ o de lakodɔn min ye récépissé ye a bɛ olu tɔgɔ la sɛbɛn in dili ni sisan cɛ sa an y'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛla wulila tuguni ka kalaya sabula maaw caman bɛ yen min ye 16e kɔnɔna na olu ma jɛn ni nin ko in ye k'a sababuya kɛ samasamali ye nka min ye Bayidi n'a ka maaw ye kabini bi ko tɛ u ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ k'a jira k'a fɔ sa min ye jamana kɔnɔna na jamana 47 min dalen don u la k'a jira u la k'u k'u hakili sigi baara bɛ ka kɛ cogo min na ɲɛmaaw olu na to olu kɔfɛ yaasa ko bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min bi su in na yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'aw ye a ko la an ye Bayidi Darame yɛrɛ wele ka na kɛnɛ kɔnɔ yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'an ye ani u ka tɔn ɲɛmaa danga n'o o ye Kande Sidibe ye maa fila bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ président Bayidi i ni su. Akana. Mbia. Ina na nga wele jaabi a diyara ye Kande i ni su. I Sidibe. Bamananw ko fɛn min bɛ maa senteliya o kan ka i da teliya Bayidi an y'a ye k'a fɔ min ye jamana ministre min bɛ mara kamabɔli kunna ale y'a jira sa nin kalo in tile 13 ko min ye ka aw lakodɔn ni sɛbɛn ye sɛbɛn b'a to a bɛ se k'aw ka baara kɛ cogo min na lafiya o kɔnɔna na ka kɛ ni aw ye kɔnkɛrɛ min kɛ mɛ kalo tɛmɛnen tile 16 yalama nin sɛbɛn min dilen filɛ aw ma nin ye a bɛ mun yɛlɛma 16e baara kɛli la don o don sisan. Bon, Kasim, Mifo, mais
filɛbagaw fo n bɛ diaspora mɔgɔw fo Paris, Allemagne, Europe, Afrique, Asie, Amérique 16e démembrement bɛ continent fɛn o fɛn kan n b'u bɛɛ fo bon an ye sɛbɛnfura in sɔrɔ a man cun parce que an ye san 7 kɛ kɛlɛ la san 7 2018 jusqu'en 2025 an ye reconnaissance sɔrɔ après des décisions judiciaires de la Cour suprême du Mali. En même temps, ce qui est très très important, diaspora mɔgɔw kan k'a faamu association u sigilen bɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ yen sariyaw bonya mais Mali sariya n'a papier bɔra u b'a fɔ ko non k'u ka sira t'a la c'est ce qui est grave. Cogo di Mali yɔrɔ faama ba ye di aw bɛ jamana minnu kɔnɔ n'olu ye sariya mun fɔ a bɛ sɔn o ma mais aw tɛ sɔn Mali ta ma mun na. Voilà non anw tɛ minnu sigilen bɛ Bamako surtout n'u b'a fɛ k'u yɛrɛ kɛ diaspora ye. Olu de bannen don Mali décision de justice ma Cour suprême c'est pas un petit tribunal. Voilà. Cour suprême ye arrêt kɛ et Cour suprême arrêt kɔfɛ ministère de l'administration ko suite à l'arrêt de la Cour suprême k'u b'an ka bureau reconnu le 11 novembre 2025 o kɔfɛ maliyɛnw sigilen bɛ Bamako donc u bɛ don ka bɔ la suya la sufɛ u y'a essayé ka congrès fɔlɔ kɛ le 14 décembre gouverneur ko k'u kana kɛ ils n'ont pas le droit u y'o bɔ yen n ka bureau deuxième vice-président u taara o ta comme si jeu d'enfant de don donc n'u y'o ta comme o bɛ bɔ ne ka bureau la gouverneur bɛ sɔn n ye gouverneur écrit a y'u interdit mais malgré ça u mɔgɔ 13 taara ɲɔgɔn sɔrɔ k'olu ye congrès kɛ alors au Kaboué, où il y a entraîné devant les tribunaux. Mais ce qui est grave, c'est ce qui est grave. CNT, Saria, vote erroré. Et puis nous CNT là, il boira ton Okumukono parce que ni donna voilà. Donc, ou ko famu que ou manga jeune ou ka rolte. Ni tara CNT là, il veut diaspora représenter. A te fima 16e, a te fima au conseil. Il faut que vous fassiez. Mais quand il y a la tribunal, nous avons galonka, papier fouille tout boulot, mon baïra couille 16e. Mais il continue. Comme laisser aller de dos, ou kasrata là, ils font ce qu'ils veulent. Bon, on connaît, on sait wara. On y a mon faux, comme nous congrès marqué, on y a ou kana. Mon va faire que candidat. Organisation démocratique de l'eau, moi j'étais association tizakake mokotayo président imman sanito ye ite ko don gatemuka ikalanente gatemuka dana ya ko de do ya mais anya fode it bien na congrès là ni ka dugu yi mandaté voilà ni mandatera ni ma mandaté it munum be mako ulu bisa ka mandaté ou tisa ka mandaté donc ce qui explique au benyon kaya donc do be yere negana. Donc, on te haru trop parce que OED ka akeiko sama libanga tona quoi. Donc ministre de l'administration territoriale a écouré chuma. Quand on est bureau et reconnu à l'effet. Ça c'était le 2 juin. Alors, au COFE, on a sur un congrès que le 16 mai. Donc, on a récépissé dans le 13 août tout près là. Donc, en même temps diaspora ante frafralike antonya do ya ani mo kelene tu menyona ango atigi ay papier monta papier foude do loi ba interdit ore 16e fait un tournée mais me fait fie munga jugum uni aidera ka papier de beta tribunal c'est tellement grave ça c'est du faux là ils font du faux les documents de 2018 jusqu'en 2025 dossier de le livre de do abe aidara ka fait aidara ereta kalama peut-être qu'il faut que aka mais coubet ka ou servir aka papier au delà mais ou be fait fofo aidara fait que tribunal ko abebe cour suprême arrêt kono mais jo dirama donc antia kambe mogola goshi mais ango dugu ika dugu koni na sharia mo fo ika ngatoko aywa congrès min sigira mekalo tile 16 kande ni bɛ se ka a fɔ an ɲɛna ale baaraw kɛra hukumu jumɛn kɔnɔna na.
n bɛ aw fo n bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ fo congrès min sigira mɛ kalo tile 16 a sigira ni fɔɲɔgɔnkɔ dɔ ye parce que an kun ko k'an bɛna congrès sigi ka an ka mɔgɔw bɔra dugu bɛɛ la dugu 47 in bɛɛ la ka na donc maintenant groupe dɔ wulila ka taa an signé devant le tribunal de la commune 6 ko an man ka congrès kɛ donc o tuma dun y'a sɔrɔ gouverneur ka autorisation bɛ an bolo donc an kɔni an y'an ka congrès kɛ an ye congrès kɛ et après le congrès u tilala k'an attaquer mais yanni congrès kɛ u donna wo caman kɔnɔ pour que congrès in bali mais congrès kɔni an kɔni y'a kɛ a kɛcogo la et puis ça a été vraiment une réussite donc u ye donni ka bɔ fɛn o fɛn kɛ wo fɛn o fɛn kɔnɔ an si nafa ma ye quoi parce que u ma se k'an bali k'an ka congrès kɛ donc an ka congrès kɔni kɛra o hukumu de kɔnɔ et ça s'est très bien passé voilà. an y'a ye k'a fɔ min ye jamana hakɛ minnu kun fɔra est ce que a bɛɛ ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ o n'u ka jamanaw y'u yamaruya k'u kana u tɔgɔ la. ouais a bɛɛ ma kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ mais caman ka yamaruya nana u ye mandaw bila ka na pour que k'a jira k'a fɔ u bɛ congrès in participer mais à distance donc o jamana dɔ kɛra mais jamana min nana o de ka ca ni jamana min ma na ye kɛnɛ kɔnɔna la. Bayidi a ka d'an ye bi ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye parce que cour suprême kuma in bɛ fɔ kuma caman cour suprême kɛra mun de kan mun ye jo de aw ma pour que ka se k'a fɔ ko Haidara tɛ tɔn ɲɛmɔgɔ ye tuguni. Merci Kasim. Cour suprême m'a ɲɛfɔ an ye jateminɛ de kɛ loi 04038 du 5 août 2004 en République du Mali. C'est une ancienne loi qui date de 1959. Donc il y a modifié en 2004. C'est pourquoi ils disent loi 038 du 5 août 2004. Donc au cours association récépissé il t'a fallu. Donc c'est question de loi. Donc comme la section administrative de la Cour suprême est habilitée pour se prononcer là-dessus, n'est plainte du ministère de l'administration territoriale, puisque Mounié Svendi en février 2016, papier Indirod là. Donc c'était le directeur de l'administration territoriale, paix à son âme, à la Kahena là. Donc à Mundi, c'est contraire à la loi. Donc on a plainte follow. C'était contre le ministère de l'administration parce que l'État c'est une continuité. Donc en clé a plainte do, ministère Yerena Naka faut qu'on y ait faut tenir de dos. Et ils sont d'accord, c'est du faux. Parce que la loi va être papier main. Donc, nous, maman concerné l'endo, la personne a le droit qu'à cherche opposition et puis un recours en révision. Donc, au flabé, jugement ça va être la Cour suprême, ça va gagner. Alors, maintenant, au COFE, reconnaissance nana. Parce que l'administration territoriale, les fermes de tribunal là. Tu sais que le papier dit. Mais il y a papier dans marqué le 11 novembre 2025, après 7 ans de processus. Donc le 11 novembre, décembre, nous perdons là, il y a un congrès là, le 14 décembre. Tu vois, un mois de différence seulement. Donc c'est pour dire que ça dit, nous était bénéma, diaspora mogote, on était bénéma. Parce qu'il y a un décret du président de la transition qui fixe le statut des Maliens de l'extérieur. Ah oui, bien sûr. Ça date de septembre 2021. Un Malien de l'extérieur qui vient à Bamako, qui fait 6 mois, n'est pas pressé parce qu'il y a 3 mois. Donc, pour dire qu'il y a 6 mois de il y a statut fait Malien de l'extérieur, non. Tu ne peux plus être considéré comme malien. Il y a une organisation dirigée au nom de la diaspora. C'est ça la loi. Et c'est un décret présidentiel. Au Cabo, il y a un Seben Frau Fanaba Aïra. Il y a qui est l'association diaspora. Mais il faut que tu mourir. Il faut diriger le changement. Mais est-ce que la constitution croit qu'on a vraiment député, on a député, nous avons député, diaspora bon, on a un statut particulier, c'est-à-dire il veut que député, mais
Normalement, ça c'est une question très importante parce que c'est un message en représentant mon CNT là. Sans Dourou, on n'a aucune visibilité. Sans Dourou, c'est-à-dire qu'il y a diaspora est représenté. Et l'État, il te mission que, il te compte rendu que, il te loi défend. Mais Antisekoulou reconnu comme représentant de la diaspora. Parce qu'au problème, c'est question de légitimité. Base tout là. Ils n'ont pas de base. Base tout là, ils ne sont pas représentatifs. Je ne suis pas contre eux. Je dis simplement, non, on va les dénoncer. Parce que je suis membre du CNT. Au manga. Et je pense que diaspora est manga soma. Comme Roblakata, à trite fouille. Mais il se peut expliquer. Maintenant, on a des députés à la salle. Bon, député, mandat de Bibolo. Mandat de Dima à la base. Ni mandat de Dima, ni m'a appliqué. Mon voterait. Voilà, mon voterait. Il veut contour en nous. Ça c'est clair. Quand il y a un congrès nyogora la mugoro wulila nga mimbe ma kamana gwa auka tongo nuna ministre somu silona otokola alebe ka baraka no lu moyo abu famu chukodi o ko koni o kabako be an yela parce que a mogo munu wulundu kwa congrès ko fe ka foko o lube président réclamer papier foutu me ya maro duma ka foko o lube 16e président et anu légalité be an côté là légitimité banga côté là mais ne c'est qu'à famia qu'a faut du ministère ou kono qu'a ta kutukutu ni fonge qu'a faut ko ulube wire réclamer comme président du 16e alors qu'ils n'ont aucune légitimité légalité faut tout là à quoi rene ko ne ba dans so ko mama ministre sebani ke ministre ma zeni sebani bolé ka fa na bedi ka fo ministre na zeni ministre de l'administration territoriale papier ndoma parce que tu sais ni il y a une question me poser ça comme ministre nous baraka nous te baraka non amba ouye ministre mais on va expliquer parce que ministre il n'est pas ministre d'une association il est ministre de la diaspora et ni diaspora ka fembe tout public c'est ouvert donc quand tout ministre de la photo ça c'est autre chose sinon invitation Madouma moi je sais de quoi je parle donc il donne l'impression que ministre vous inviter mais non ministre vous inviter ministre c'est pour inviter parce que c'est bien faux tout boulot donc mbo ironie précise quoi voilà mon kebi awere ka baraka tukula parce que ka fo awa congrès ko ba ko nga fenta ma bolo la bela jile sulu salala ou ba ko me administration territoriale de kono non au contraire congrès ko fait on a fait plein de rencontres on a APK me rencontré dans le cadre d'un projet pour 5000 jeunes du Mali. On a conseil malien de chargeurs rencontré. On a Sinakodem rencontré. Parce que Sinakodem, beaucoup de Maliens qui reviennent de l'extérieur, nous rentrer là ou bien nous expulser là, nous n'en avons pas tout commercer là directement sans pour autant étudier comment faire pour que les commerces puissent sans quota. À nous un protocole signé. Mais on a patronat rencontré avec un vrai projet pour le Mali, pour la diaspora. Patronat, Conseil national du patronat, on nous le protocole est signé. Ça c'est officiel. On a signé le 2 août. Officiellement pour la mise en place d'un fonds d'investissement de la diaspora. Mais, on y a une initiative, mais on va ouvert au conseil toutes les fêtières de la diaspora, tout le secteur privé, ministère des Finances, ministère des Maliens établis à l'extérieur, ministère de l'Industrie et du Commerce et ministère des Affaires étrangères. En dehors de ça, les associations fêtières de la diaspora, parce que Nango fêtière, parce que par région, nous ferons organiser les COFE, comme Kader CAF, coordination du cercle de CAI, Kader SIF, Sikasso, Kader SEF, Ségou, ainsi de suite. Donc,
on va associer français, ouais, au bout parce que c'est par région. Il y a peut-être nord de Oulouma organisé en fêtière, mais il y a des associations comme Gaolama qui sont là-bas. Il y a Amboubé associé parce que fait mon dedo. Il se ka fait que diaspora tola ka fo iba ke association kelen to quoi. Il y a donc au chemai. Awa kande ni ba to amena na nyingal doke. Aw pa ni sama di ngo. Abena na tsuga to malde munu me kokan. Aka se kuluka kele kwa sebengo kele obesena karti ngina ko kuma obesena séjour ko kuma obesena ko bina passeport ngini na obe ushibe ka utasoro na uturani nyongo sama na se kuluka kele ka choko dibi. Nyongo sama je crois que ministère de l'administration territoriale est fusiro ko law parce que nous anya nga kongra ko fait nous sommes fixés des axes prioritaires donc ambe barakela en axe prioritaire sinon l'autre côté là du moment que nous on a la légitimité, la légalité, on va focaliser en un paradis cancer. Donc nous sommes pas mbesina, on a problème quoi. Mais mon Malia monumena na papier ni na auto lu teme. Chama mbe fuga para be tien, uga semonte soro ya na rewona ba wa ya ko na passeport la ko ka gele. Ouais, bon, mi fana OK parce que comme président Fotugomna, anya san wulum la de kelela. An kun bolo sina sumbe kun sirina an se ka barake parce que n'an ka do yoro kelebe sina ba fo ko affaire pendant tout be no ya sisi asila donc ana on travaille mo go fo voilà mo go fo donc c'est dire ali français là a kun to ka fo ko ni de 16e ni de 16e tu vois parce que 16e flap mais ka fait légitimité réclamée bon comme cour suprême du jour de ama au cola donc maintenant c'est Ambeka amna en façade yanga bara de massa sinon en 2021 on allait en congrès kano entre fou et fenela à trop di Kuluba kata 4000 ni fombe la tugumna et puis ka c'est la formation ndoké anira kwala pour pouvoir épauler les compatriotes qui sont dans ce besoin là en appui d'accueil là bon à foutu nous fombe bambulu mais seulement avec le litige judiciaire là, pour qu'à qu'on réaliser quoi. Alors, by the way, tu as mis une là ça. Vous le gardez dans la caméra et qu'à part au monde, les gens indemnes là ça. Vous n'avez rien chez Mouni Mouma, quand Malia Mouni me coca au loup canona. Bika kuma Belkanega kuma complété. Par rapport au titre de séjour co là, non, en action on a un bilan sur ça en France. On a régularisé pas mal de Maliens. On a fait venir pas mal de Maliens, des familles en regroupement familial. Tu sais qu'à ça nani sanduruta. Mais grâce au CSM, famille Chama rentrée là au Clovena. N'était mon retour mais famille Chama Agnoula do Francis dans le cadre du regroupement familial. Au Fonakaboé, moi qui te parle, je suis le coordinateur du collectif de soutien aux sans-papiers en France. Donc, en dehors du CSM, je dirige d'autres associations telles que la Coordination générale des Maliens d'Île-de-France. Je suis administrateur de la Maison du Mali. Et je suis président Europe de Cogemex. Parce que Tchamamo, vous connaissez Cogemex au présent, mais c'est Idrissa Sangaredi Laurent. Cogemex, Confédération générale des Maliens de l'extérieur. En dehors de ça, sur le plan africain, je suis vice-président de la Nouvelle Afrique, vice-président de Diaspora Africa 21. Et j'ai été haut représentant du Haut Commissariat de Diaspora africaine, 32 pays. Donc le Mali en élection est arrivé premier, je suis arrivé premier. Élection. Ambe effort pour accompagner les Maliens à la préfecture, mais c'est beaucoup de Maliens qui sont dans cette Kacha. Voilà, donc, et Kartnina Kolafana, on a une proposition, on veut rencontrer le ministre de l'administration, on a une proposition concrète pour résoudre ce problème de Kartnina. Parce qu'il suffit que Oukata a voté au niveau du CNT. Moi j'ai un document au nom du CSM, on a élaboré un document fin prêt pour résoudre ce problème-là. Parce que le problème, nous faisons, Kartnina Mon, on est solidaire avec eux. Parce que Malien, on a fait on est solidaire. Mais fait un bêtise qu'il faut plateau franc. Donc, en dehors de ça,
On a fixé des axes prioritaires pour le tout nouveau bureau mis en place le 16 mai. Au axe prioritaire, la première conférence sur la coopération décentralisée en France aura lieu le 25 à Saint-Denis, qui sera présidée par le maire de Saint-Denis, Bali Bagao, un franco-malien, qui a toujours 25 septembre, c'est ce que j'ai dit, 2026. Bali Bagao, c'est quelqu'un qui est avec nous dans le combat. Ouais. Depuis plus de 25 ans, moi je le connais. Voilà. Malionga Kombo, là, il est toujours là. C'est une fierté pour le Mali d'avoir un maire d'une grande ville comme Saint-Denis. Voilà. Donc quand je l'ai appelé, tout de suite à Essal Dama. Donc à l'Ekassal, on reçoit le 25 pour l'ouverture de la coopération décentralisée qui est au poids mort. En dehors de ça, on a prévu la semaine culturelle du Mali au mois de novembre en France, à Montreuil, la ville la plus malienne que tu connais. Voilà. Donc après ça, on a fixé une priorité pour agriculture. 5000 jeunes. Ça va concerner 5000 jeunes. Au Monaboué, en janvier, on a prévu de créer un centre de formation minière pour parce que Angamoro ou Afrique du Sud, pays de l'Est, ils vont réparer les machines. Après, c'est trop cher. Mais on s'est dit pourquoi pas. Il y a même une école de mine ici, mais centre de formation, ça ne date pas. Ça permet à beaucoup de jeunes d'être formés. Donc, un projet, c'est pas des déclarations, on va les appliquer. Et le dernier qui tient à cœur, qui est vraiment à dimension nationale, ça c'est le fonds d'investissement de la diaspora. Alors, au Bénin Choumi, fonds d'investissement pour les Maliens, par exemple, la manne financière qui vient au Mali. Voilà, on est comme 1800 milliards, mais mon Bénin informel là, c'est plus que ça. Alors, comment ne pas 2% de investissement, ça c'est pas normal. Et il y a des créations d'emplois dans le domaine agricole, dans le domaine de l'énergie, dans le domaine des infrastructures. Donc c'est un vaste projet, c'est pas un petit projet, c'est un vaste projet et qui va être impliqué avec le gouvernement. Il y aura un conseil d'administration où toutes les fêtières vont être représentées dedans. Ça c'est important. Bien sûr, bien sûr. Ni labanta yɛrɛ kɛra diaspora ka forum filanan ye ministre ye min sigi mɔgɔw caman b'a fɔ ko u tɛ ka wasa u nali cogo n'u ka kow kɛcogo la aw yɛrɛ diaspora forum in faamuya cogo di. Bon, forum ni an y'a kuma de mɛn an ma invité forum là officiellement mais an yɛlɛla site kan ka inscrit c'est ce que j'ai fait ne yɛlɛla site kan ka inscrit sur le réseau, il y a un badge imprimé, il y a une ouverture là. Il y a une ouverture assistée, mais après, à les flatteurs, nous participé à travaux nous là. Parce que j'ai jugé nécessaire de mettre un peu en retrait par rapport à ce qui s'est passé. Donc, bon, moi je pense que on est au conseil, on est complémentaires. Donc on a problème au conseil d'abord au conseil tout est pareil. Donc je ne vois pas en quoi on me opposer au conseil ou bien au nouveau opposant. Non. Je ne vois pas parce que nama union sacrée même au niveau des pays, je parle au niveau même des gouvernements de la sous-région. Ce qui est important, c'est qu'ils mettent en place une plateforme entre les États là. Par exemple, les ministres, voilà. Et c'est au
kɔfɛ aw yɛrɛ bɛna mun ba kɛ ni mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'aw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ. Bon, on a initié 16e projet initié 16e au conseil. Je pense que ça ne posera aucun problème qu'on se donne la main parce que c'est l'union qui fait. Même à l'extérieur, il faut que anga franyonga. Je crois que ne bolé à décembre là quand je suis allé donc patriotisme c'est pour dire que ou rattacher les